An balimaw ani yankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Kalaban ni Kabala ni ɲɔgɔn cɛ yen sira min bɛ ka da yen, o hukumu kɔnɔna na, min yɛrɛ ye ayiwa kamiyɔn belebeleba bolilaw ale ni ayiwa cɛncɛn feerelaw ye, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko gɛlɛya baden kɔni bɛ olu kan nin waati in na. Ayiwa, ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, ko olu kɔni jagoyalen don ka caman bɔ u ka baarakɛ waatiw la. Ani fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko min yɛrɛ ye cɛncɛn feerelaw ye, olu bɛ yɔrɔ minnu na, ko o caman kɔni bɛ ka ta k'a di ayiwa waritigibaw ma walasa olu k'u sigi yen k'a sɔrɔ sigiyɔrɔ foyi tɛ olu yɛrɛ bolo. Ayiwa, ko ni o bɛɛ yɛrɛ ye cɛ ka bɔ yen, ko gɛlɛya wɛrɛw caman bɛ yen min kɔni Kalabankɔrɔ mairie kɔni kɛlen bɛ ka o da olu kɔni kan. Ko o de kɔni na kɔni, olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min na k'u bɛ se ka wale dɔw kɔni ta cogo min na, olu kɔni bɛ se ka baara in kɛ ayiwa a ka kɛ a kɛcogo la cogo min na, sira min kɔni bɛ ka dilan, a ka se ka dilan ka ɲɛ walasa a ka di joona mɔgɔw ma. Ayiwa, ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko sira in kɔni bɛɛ b'a nafa kɔni dɔn. N'i y'a ta k'a lajɛ, min yɛrɛ ye Kabala ye, o ye an ka sanfɛ kalanso denmisɛnninw kɔni caman bɛ yɔrɔ min na, nin sira in dɔgɔya fɛ, ayiwa ni a tiɲɛni kɛcogo fɛ kɔni, accident caman kɔni o bɛ ka kɛ yen yɔrɔ la. O kɛra sababu ye min yɛrɛ ye kalanden caman ye, olu kɔni ni tora a la. Ayiwa, ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni ko olu ni gouvernement bɛɛ kɔni ka laɲini kan ka kɛ kelen de ye cogo min na, sira in kɔni a bɛ se ka dilan ka ban cogoya min na, ayiwa kasara ninnu kɔni bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na. Ayiwa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ kɔni ko an ka jamana dugu caman kɔni bɛna lampadaires sɔrɔ. Ayiwa, lampadaires kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, olu ye poto belebelebaw de ye minnu kɔni bɛ a yeelen kɔni cari kɛnɛmanaw la. A yirala k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ, an ka dugu caman ni olu bɛ taa fo dugu 60 la, olu de bɛna kɔni ayiwa lampadaire 300 ɲɔgɔnna kɔni o sɔrɔ u ka yɔrɔ la. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, cercle minnu kɔni bɛna nin ko in kɔni, nin ko in bɛna kɛ cercle minnu na, olu bɛ taa cercle 11 ɲɔgɔnna na. Ayiwa, ko musaka min yɛrɛ donna nin ko in na, o musakaw bɛ taa fo miliyari 6 ale ni miliyɔn 88 bɔɲɔgɔn na. Ayiwa, min yɛrɛ ye nin ko ninnu kolobakarili ye kɔni, olu kɛra an ka minisiriso min bɛnnen ka baara bɛnnen bɛ énergie ma, ni o ye kuranko ɲɛnabɔli ye, o de kɔni y'a kolobakari ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛ ka kulomajɔ la.